Biye araba ye novembre kalo tile 23 san 2022 ni y'a ka don kibaru waati sele bi don kibaru kɔnɔna la Mali ministre min ka baara bɛnnen bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni bɛɛ ma wa ni ale ye colonel major Ismail Wake ale ka taama min kɛra ka taa Kidali an bɛna an da don la ka bɔ yen min bɛ tali kɛ kɛlɛden minnu bɛ an ka jamana kan ni olu nana yaasa bɛn ani basigi kama n'a bɛ f'o ma ko bɛn kɛlɛcɛw n'o o ye casque bleu ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka taama kɔnɔ ka taa Tombouctou u kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ an bɛna an da don fɛnɛ la an ka walewale kɔnɔna la ka fɔlɔ ka banajugu ni o bɛ tali kɛ coronavirus covid-19 la wari min kɔni kun dira min bɛ tali kɛ baarakɛyɔrɔ min na n'a bɛ f'o ma ko chambre de commerce ni o ye an ka bolola baarakɛlaw olu yɛrɛ ka jabala soba ye ayiwa mun ni yɛrɛ sɔrɔla u ko yen nɔ ni a bɛ tali kɛ gɛlɛya la an bɛna an da don o fɛnɛ la an ka walewale kɔnɔna la ka fɔlɔ kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya min n'an y'olu sɔrɔ ka don n'olu ye walewale kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni tɛnɛndon ye novembre kalo tile 21 san 2022 minisiri min ka baara bɛnnen bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni bɛn ayiwa ni kɛlɛya Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye colonel Ismail Wake ale kɔni ye taama kɛ a ka taama kɔnɔna la a kun bɛ ka ɲɛsin n'o ye Kidali yɛrɛ kɔni jamana ma a taara min ye bɛn ayiwa ani sigikafɔ ayiwa ni fara ɲɔgɔn kan o min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa o baara ninnu ka se ka dɔ fara olu yɛrɛ kɔni kan cogoya min na ayiwa o de kɔni kɛra a ka taama kun ye ka taa n'o ye Kidali jamana yɛrɛ kɔni kan taama in kɛnɛ kan a ye min ye maaba caman ye Kidali ani olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ka sigikɛ baro kɛ ayiwa sigikɛ baro ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ tali kɛ min na o de ye ka bɛn ale ni adamadenya min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa sigikafɔ min fɛnɛ bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu yɛrɛ kolo sinsin kɛnɛ in fɛnɛ kan a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ yen nɔ ni o ye sɔrɔdasiw ye Kidali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ casque bleu la ni a bɛ fɔ olu ma ko bɛn kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni minnu n'o olu bɛ Mali kɔnɔna la nɔ MINUSMA yɛrɛ kɔni ka cadre kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni novembre kalo tile 21 ye tuguni ni o ye tɛnɛndon ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni tatɔla Tombouctou ni olu yɛrɛ ka mobili yɛrɛ kɔni yɛlɛnna mugujugu kan mobili min yɛlɛnna mugujugu kan o de kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ bɛn kɛlɛcɛ 3 olu yɛrɛ kɔni joginna in kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko a fanga yɛrɛ kɔni bonyana kojugu don yɛrɛ kɔni kɛra ala ka n'o ye nɔgɔya da lafiya ka se ka ayiwa o kɛ ni o ye bɛn kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ayiwa binna mugujugu kan anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ nka welew yɛrɛ kɔni fɛnɛ dara wale min ni a kɛra ka ɲɛsin u ma ayiwa a kɔni yira k'a fɔ wale b'a kɔn ayiwa u se ani u damayira kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni na ka bɔ yen halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la banajugu min ne ale kelen bɛ ka diɲɛ kan lamini n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus covid-19 ayiwa ka bɛn n'a ye a donni ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a bɛ tali kɛ yaasa banajugu in a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na hakili b'a la san 2020 n'o y'a sɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga la ko maliyɛn kelen masque kelen o de hukumu kɔnɔna la bolola baarakɛlaw ayiwa dɛmɛ ɲinina olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa u yɛrɛ ka jabalasoba o de kɔni wari min kɔni dira olu ma ni o bɛ tali kɛ ka masque dilan k'a di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma nka jateminɛlikɛlaw n'a bɛ fɔ minnu ma ko bureau du vérificateur général olu kɔni ye jateminɛ min kɛ nin baarakɛyɔrɔ in kɔni na ayiwa u y'a yira k'a fɔ wari min kɔni o tununa n'o ye ɲɛma ale ni a baarakɛɲɔgɔn tɔw kɔ u bɛ t'i jɔ fɔ miliyari kɔni bɛrɛ t'a jɛ o la miliyari 10 bɛrɛ kɔni t'a a jɛ o la o mun yɛrɛ kɔni kɛra min bɛ tali kɛ pôle économique la olu kɔni ye wele bila u ma ɲininkaliw kɔni kɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa jaabi jɔnjɔn olu yɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ min bɛ tali kɛ Yusuf Bacili la ni ale yɛrɛ kɔni ye chambre de commerce maa ɲɛmaaba ye ka fara a kan a danga dɔw a ka maa danga dɔw yɛrɛ kɔni n'olu y'a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wele bilalo olu fɛnɛ ma bi an bɛ waati min na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ priweni na ka bɛn ni miliyari 10 ɲɔgɔnna si o tununnen u ka cakɛda la ni o kun bɛ ka ɲɛsin banajugu kɛlɛliko a bɛɛ lajɛlen ma
Ametanga jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire u ka wasabulon ɲɛmaaba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Adama Big Togo wa Adama Big Togo ni ale yɛrɛ kɔni fana ye fanga ɲinina ye u ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Yopu yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye Gilbert Kone ka fana ayiwa a yira k'a fɔ mairie kalafili min yɛrɛ kɔni bɛ nale yen yɔrɔ ninnu na ayiwa ko o kɔni o tɛna kɛ bilen n'o o ye cɛbɔ ye nka wasabulon ɲɛmaaba n'o ale yɛrɛ bɛ min ye Adama Big Togo de kɔni bolo ni ale bɛ RDPH la ale de kɔni tɛgɛ jɔra ale de la yaasa ale ka se ka kɛ min ye cɛbɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa min ye ayiwa mairie o bɛ se ka sigi cogoya min na RHDP ma bari ka d'a kan a yera k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ala Babo ale yɛrɛ kɔni ka partiw walima a ka fanga ɲinitɔnw olu yɛrɛ de kɔni kelen bɛ ka seba sɔrɔ nin yɔrɔ kelen na ka bɔ o yɔrɔ kelen na i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ commune municipale min ma n'o o yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka Alassane Alissa olu ka fanga ɲinitɔn olu bɛna a lajɛ k'u ka cɛdenw ka se ka o bila yen nɔ yɛrɛ kɔni na i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na Gilbert Kone ka fana ale yɛrɛ kɔni bɛna ka se ka a ka foli laban k'o kɛ Yopugokaw ye Yopugo i b'a ye k'a fɔ kalafilila caman o de kɔni bɛ Yopugo yɔrɔ kofɔlen na i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni na ale de kɛra mairie ye yen nɔ san 2013 la ka b'o la ka tila ka kɛ mairie ye san 2018 la nka bi u b'a fɛ ko min ye Adama Big Togo ale de kɔni ka kɛ n'o ye cɛbɔ ye yen nɔ yɔrɔ min bi ni a bɛ n'o ye Laurent Gbagbo ale ni a ka fanga ɲinitɔn olu maaw yɛrɛ kɔni bolo nin waati in na ka bɔ yen an bɛ taa Faransi a bɛ fɔ u ka avion min ma ko chasseur Rafale kɔni Faransi jamana kɔni y'o bila ka taa u ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni b'u kɛrɛfɛ ko Lutiani ayiwa yaasa min ye jateminɛ ye o bɛ se ka boli cogoya min na u ka yɔrɔ minnu bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Pays des Baltes ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka jateminɛ fanga yɛrɛ kɔni bɛ se ka bonya yen nɔ na cogoya min na o de kɛra sababu ye avion 4 ni a bɛ fɔ olu ma ko chasseur Rafale olu kɔni taara Lutiani a pan sanfɛkolo la Lutiani a kabanɔgɔ yɛrɛ kɔni na yaasa min ye jateminɛw ye olu yɛrɛ kɔni fanga bɛ se ka bonya cogoya min na ni o bɛ tali kɛ Pays des Baltes yɛrɛ kɔni na ni laseli kɛra Faransi u ka minisiri min yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ u ka lakana yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen an bɛ taa min ye dolanci ale yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o o ye Qatar ye bi ka bɛn ni dolanci senna dolanci ye ayiwa a kɛlen bɛ ka dolanci kanubagabaw k'olu bɛɛ lajɛlen wele ayiwa ani a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen wele nka mun ye tali kɛ dolanci min yɛrɛ kɔni kɛra kunun n'o kɛra Arab Saoudite ale ni Argentine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye dolanci a kɔni banna min bɛ tali kɛ Arab Saoudite ale ka 2 ani Argentine kɔni ka 1 o min kɛra nisɔndiya fanga a kɔni bonyara min bɛ tali kɛ Arab Saoudite a ma ɲɛma ma ni o ye wura yɛrɛ kɔni ye o kama a ye laseli kɛ min bɛ tali kɛ bi a n'a don bɛɛ lajɛlen o kɔni baara tɛ kɛ n'o ye Arab Saoudite fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa olu ka se ka nin don k'a ɲɛnɛmaya cogoya min na u ka dolancilaw olu kɔni ye se min sɔrɔ Argentine kan ka se ka o se ko o ɲɛnajɛ kɛ bi mumɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na ni fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na tugun ɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi jaa ninnu k'olu cari yaasa diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ayiwa n b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ yanni an k'o fɔ an bɛ ladonali kɛ k'a fɔ diɲɛ don o don kɔni ye adamadenya ye anw ka hakili to an yɛrɛ la ka hakili to an sigiɲɔgɔn na